Tunga lafiya ka samba flani muga ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o mala samba flani muga anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muga ani wore aton wari ero war keme duru ani ebishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muga ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muga fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru stra ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengele soro ba maliba ali konnala. Desember kalo kilisheki sama fla ani mugan saba amuna sogolo ana malikona malikoka malikuna foni bololo sira sanfe ama fo blazera din nyatuma o bismillah ka bi kuna foni o keneka communauté des États de l'Afrique de l'Ouest nyakoma ko CEDEAO olu koni njera femi karo ka fokademe no koni do femi karo AES kon mani anke o mako Alliance des États du Sahel ni o koni Mali Burkina Faso ani Niger ka bulu nyoma e ka jekulu mi koni siki o kwa de men kon meti jo fo se fo war milliard woro murumuru wolonvla o koni na femi kado ka fo ni wari koni mina kla jamana sabayni nyongoni o ye Mali Burkina ani Niger jamana nga o kofe femi kado ka fo Burkina koni ni yoro miliyari kele murumuru kononto o koni mina fara ale takan kadaka ni wakati laban na lakana balia kon keme ka fanga soro jinno kosobe o jamana konnala ni ambore anga jamana sikoni donko tigla mo bado mi ale koni dona kosobe kele jubiya wakati koni anga jamana korean fani a chamanche nya fanfe ale ti mawere ale de Yusuf Tapoye kasangani ale ka wilika jodo ye kata Côte d'Ivoire jamana koni konnala feme karo ka fo nyana jodo si feni o ye concert ye Côte d'Ivoire finiti la kauni oye a police la kawi ulu koni teke kala ka amine kata nyininga buake koni police so koni konna la min kofe ale datukura min kera sababu yeni concert koni make tuguni wa o kofe aka manager koni yisimbo ikono koro Mali jamana konna la kata Côte d'Ivoire wala sa afsigata inyeda aka artiste koni kanchugo ya minanga alini amaseka nyokoni ore kofe ni wakati kofole nukonna a chenyoko ani a baranyoko ulu be koni meka wili da koni ke anga jamana finiti la kawi wala sa femi karo kafo donc dalay mi se ka bla to na Yusuf Tapo kadaka amnele do Côte d'Ivoire finti la ko fe kamini novembre kalo kleta ani kelen temeli ameta Tombouctou kasangani bato kele ko fe ka mashiba koni soro Tombouctou dugu konnala o ko fe Tombouctou femi karo kafo marabulu nyama koni wuli ka joke femi karo kafo couvre-feu ko koni sigi sinka ni wakati na couvre-feu ero koni kuntakala je na folo la unité dore wala sa kasega dugu konna koni ka basigi nati yenno ko sobenga o koni kera de kunchama e mado ma kere la munu koni ka baraw koni chauffeur enfant yi ore sinfe femi karo kafo mado ni ale koni animateur ni beko ale mako oxy oza ni ale ka baraw koni animation koni ale ayira ka foko kamil couvre-feu koni damne la ka sebima ay de kunchama la si uluma kadaka ulute ka seka bara koni ke mimi seka ke soro la dun sababu amita anga jamana marabulu forola kai ka ufeno anga jamana nyama ulu koni usine do koni birigidin folo da min koni ka baratina ke do wore ka korkulu koni gla mimi na ke sababu ka do fara anga jamana soro bunda koni ka fani ka semlite koni de me kosobe ka sega yirwa
F5 Sahel organisation anti-jihadiste min koni sigila senga samba fla ani tanani wakati o koni bana ami dombina ikobi kadaka Burkina Faso alani Niger jamana ulu fana koni ayira ka fokulute ni jekuli koni na tuguni olu na fara anga jamana ba maliba min koni bora jekuli koni la kabini me kalo samba fla ani mukan fla koni la kasangani CEDEAO koni ka nyangli wale utalie kani jamana saba segere Mali Burkina Faso Niger u koni u damana jekulu koni sigini abe foma ko AES ni oye Alliance des États du Sahel. SIDA ni okoni Salon international de développement accéléré du numérique ni anko mako SIDA min koni ta ko folo baro koni damnela anga jamana faba kono Bamako anga jamana minisi nyamani oye Dr Shugel Kokala Maiga ale koni o baro koni dayele femi ka ka fo salon koni dalela ni abaro koni kera kata December kalo klinani kata bla December kalo kli woro temenina femi koni ka fo ni bara in labena femi ikado ka fo charger l'économie numérique du Conseil national du patronat du Mali ni oye sur NPM pour attaquer le regroupement des professionnels du numérique ni oye GOPN Mali. Mali ani Niger jamana olu koni ubolo koni foshi kabo frasi jamana koni bolo 100 ani 100 konoto koni bolo di nyogomon kofe kasangani accord munu koni si la samba fla antanani ani samba fla ani tan woro olu koni kumika ke sababu frasi jamana koni ma wala sa kasega finitikila ko koni blakana ni jamana fla koni kordala femi kado kafo jihadisu kelli koni okumun konnala ni koni kala yereta koni ni jamana fla koni bolo kadaka abisan chamabo oni frasi jamana koni tike koni gumi nyokon bolo ko bara nyokon yala min koni kunti ko klele walma ko jelemba ye kosobe ore koso Mali jamana ani Niger jamana ulu koni utike fushi kabo France jamana bolo wala sa ubeseka ukabara ke uyere to yamina o kofe ayira la ka fo ko ni jamana saba kelen kofe ku fushi ku ka jekulu sigi uyere ni abefoma ko AES ni Alliance des États du Sahel koni ku bina nyashi de kumba saba mani odobe talike ni ukoma ko handicap politique fokata se handicap financier ani handicap diplomatique ama fo ala kana ninke lujura mi meseka anga jamana saba nonu koni mbali uganyeta kelela ala ka ufanga seka ala kana nati kabasigi nati alibi koni dona December kalo konnala ni okoni 100 kalo laban soni amina sese kado samba fla ani muganna ni konnala nga ina fo bela jirale ba kalama ni 100 laban koni mesi femi kado ka fo 31 December ale koni be sebe koro labe min koni sin fe binkan kala be wuli bela jirale mi itanyini chugoyala orela ame do ke alaka lakana sabati alibi alaka ando femi kado ka fo binkan kala olu kalo dibila wakati na ni be dansiki ke au ka bi kuna fo neola amba fo awni che au kala mel ko nyumana au kambe do mereni alama bashike nini awla ala ka nga jamana basiki